Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi alamisa ye juin kalo tile fɔlɔ san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni min bɔ sigi kama kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi tarata tɛmɛnen mɛ kalo tile 30 san 2023 an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bɛn ani kelenya koɲɛw olu ma ni o ye colonel major Ismaila Wake ye ka taga se ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kumaɲɔgɔnyaw olu ma ni o ye maître Haruna Touré ni maa fila kɔni ye u kunda mena ka dugu o kɔnɔna kan u taa kun ye fɛn min sa o de ye ka taga ɲɛfɔli kɛ sariya sun ale falen ko kuma min bɛ senna ni ka taa ɲɛfɔli kɛ maaw ye u sera wagati min na sa mena ka fɛn min ye menaka maabaw ye olu kɔni bɔra ni ka ni maa fila ninnu ka olu bisimila u sera dɔrɔn min na dɔrɔn u ye u ka baara kɔni ni ka olu sigi sen kan. An ka dolantila min bɛ yen nɔ n'ale bɛ sɛgɛn nafiɲɛbɔ la ni wagati in na n'o ye Seydou Keita ye ni bɛɛ b'ale wele ko Seydou Bilen kɔni ye anw ka jamana ni ka ale jɔnjɔn yira ɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la a kɔni bɔra ni ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na bɔlɔlɔsiraw olu kanala maa dɔw kɔni kelen don ni ka bɔlɔlɔ dɔw dayɛlɛ ale tɔgɔ la Facebook, Instagram, TikTok o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ k'ale Seydou Bilen k'ale kɔni tɛ bɔlɔlɔ in kelenna si kan ko maaw ka u hakili to u yɛrɛ la ka sababu kɛ ni maa ninnu kɔni u bɛ ka jajugu ni ka olu ci maaw ma ale tɔgɔ la ka tila tuguni ni ka musakaw ɲini maaw fɛ ale tɔgɔ la ko nin si tɛ ale Seydou Keita ye. Ni wagati na barabila kɔni o ɲɔɲalen don an ka jamana o kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka kɛnɛyasoba min bɛ yen n'o ye Lapitani Gabriel Touré ale baarakɛlaw kɔni olu bɛ baarabila la kabini kunun mɛ kalo tile 31 u bɛna tile 3 ni ka o kɛ baarabila ye o la o kɔfɛ tuguni sa fɛn min ye an ka Lapitani so wɛrɛ sa ni o ye Ponge ale fana fankelen fana bɛ baarabila la ni wagati kelen o kɔnɔna la sanfɛ kalanso lakɔli karamɔgɔ olu fana ka syndicat fila fana olu fana bɛ baarabila la. Institut national de formation en sciences de santé kunu mɛ kalo tile 31 san 2023 diɲɛ teleke 4 kɔni ye fɛn min ye sigarɛti ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o ɲɛnama min n'a kɛra anw yɛrɛ ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ a baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ b'an bolo o de ye Abdoulaye Gindo ye Abdoulaye Gindo ale ye kɛnɛya ministri ka secrétaire général ye ɲinata taara ka bila minɛ min kɔnɔ sa o de ye sa ko ka balofɛnw ni ka olu matarafa ka sigarɛti ka ale to yen. Kalo gɛlɛn dinɛ tigilama caman de kɔni fagara an ka fintigilakaw olu fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na ni sanfɛ pankurun o ye ni kalo gɛlɛn dinɛ tigilamaw yɛrɛ kɔni kelen do ka fara ɲɔgɔn kan ni ka o boloda Ajuara Masurunya o la Ajuara ale bɛ guruma fanfɛla o la u kɔni ye dankari u ka buna hadamadenya na ni ka tila tuguni ka u ka kɛlɛkɛminɛn caman
ka dankari olu la ka kila tuguni ka taa ni dɔw ye. Sɛbɛwari miliyɔn 300 o de kɔni bɛ t'i jɔ fɛn min ye ɲɛnamini fɛn ni o ye kokani ye ale kɔni kilo 5 ni murumuru 2 o de kɔni minɛna an ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛ o la ni o ye Modibo Keita ye banga faba o kɔnɔna la a kɛra mɛ kalo tile 22 san 2023 a tigilama yɛrɛ kɔni tun bɛ ka i kunda Faransi jamana o de kan. An malenden minnu sigilen bɛ Mauritanie jamana o kɔnɔna la an ka Mali ka lasigiden bɛ Mauritanie kunu a kɔni ye weleweleda ni ka o lase an ka maliyenden minnu sigilen bɛ Mauritanie ko k'a fɔ ko Mauritanienw kɔni bɛ ka bɔli min kɛ an ka maliyenden si sen kelen kana ye nin bɔli o la ka sababuya kɛ kamalennin sifin dɔ ale kɔni de kɔni tanyana lɛrɛ damadama a ka minɛli o kɔfɛ ka taa polisiso o kɔnɔna la o de la sa maaw kɔni bɛ ka bɔ ni ka u ka nisɔngoya ka u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ b'a la olu maaw kɔni suguma dɔn nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ko n tɛgɛ dara olu maaw kan u b'u minɛ ni k'u bila kaso o la o de la sa anw ka lasigiden bɛ Nouakchott-kaw olu fɛ yen nɔ ale kɔni ye welewele lase an ka maliyɛnden minnu sigilen bɛ yen nɔ ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garizɛ kɛra ni kunnafoni damadama bi ni k'a da aw kulo ka tunga lafiya ni wagati na ko ka da maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni bɛ fɛ ka u sen no tunga lafiya ka tɔn na ni o ye Paris san 2024 ta la ka sababu kɛ san 2023 ta o kɔni o datugura ni wagati na tɔgɔ sɛbɛn olu dayɛlɛlen don ne man bɛ fɛ sa i tɔgɔ ka sɛbɛn Villa Simple o tɔn na sa ale kalo kalo i bɛ 580 € ni ka o sara o bɛ miliyɔn 26 ma CFA la ni mɔgɔ min fana bɛ fɛ i tɔgɔ ka sɛbɛn étage o ta la kalo kalo i bɛ euro wari 780 ni ka o bɔ o bɛ CFA wari miliyɔn 42 ma o ye étage ale jɔli ne bɛ fɛ i tɔgɔ ka sɛbɛn sa i bɛ weleli kɛ 72 18 42 47 ni wagati na terrain bɛ tunga lafiya maaw olu bolo barangoranikaw olu fɛ yen nɔ terrain kelen ɲɛna bɛlɛ jɛlen titre foncier 15/20 CFA wari miliyɔn 4,100,000 terrain i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara fo kalo 12 o kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o de bɔ n'o ye 573 € kalo kalo bɛ kalo 12 ma walima n'o o ka suru i ɲɛkɔrɔ kalo 18 fana bɛ yen nɔ i bɛ 382 € i bɛ o sara kalo kalo o bɛ bɛn kalo 18 ma ni tilali ka terrain sara la waati min na terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni hakili wasi bolo la tunga lafiya ka baara o kɔnɔna la an b'o yira la k'a fɔ k'u ka baara kɔni o garantilen don ka sababuya kɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ daminɛ ni contrat de ye aw ni tunga lafiya maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ bolonɔ bila sɛbɛn ni ka o de kɛ contrat la notaire ale fɛ yen nɔ notaire de bɛ kɛ aw ni tunga lafiya maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa fɔ ko contrat b'aw ni ɲɔgɔn cɛ contrat ale banna kuma min na o kuma la tunga lafiya kɔnɔna na tungaranke olu lafiyali kama weleli kɛ an ka nɛgɛjuru sira la walasa i bɛ se ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.